TV kanmagaw assalamu alaikum aw dangana ko bi jam kan kene kan bololo sanfɛ jam kan metali ke kan ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp ona ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli kaw ye gɛlɛya ni tɔrɔ bɛ sɔrɔ a sanfɛ ona ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ an ka machimafɛnw fana n'o ye technologie ye ona ɲɔgɔnna caman b'an bolo kɔrɔ ka fara buzz de la semaine kan bi an ye maaba fila wele n'o de ye Ali Jalo ani Idriss Martinez Koniku olu kana ɲɛfɔli kan ye bi na an ka réseaux sanfɛlaw jeunesse jɔyɔrɔ fɛn jumɛn ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la walasa kolankolokɛ mun bɛ kɛ an ka bɔlɔlɔ kan dan bɛ se ka sigi la cogo min na i n'a fɔ zakɛlɛ ani o n'a ɲɔgɔnna caman baneni ani faneni olu bɛ se ka dan sigi cogo min na ani kunnafoni mun bɛ di mun tɛ jɛnɛ ye mun bɛ se ka na ni bɛnbaliya ye jamana kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman. Ali Jalo. Salamu alaikum. Be lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sɔgɔlen don Sherifla TV la ni wagatini na n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen aw an b'i fo Idriss Martinez b'i fo n bɛ Damas lamɛn bɛɛ lajɛlen fo. Ok, merci. Idriss. Voilà, donc vraiment b'i fo fɔlɔ d'abord i ka invitation na parce que ka to ka i hakili jigin la kan wele kan i ka plateau sanfɛ o b'a yira k'a fɔ ko considération dɔ de b'i kan envers ma personne mais comme d'habitude n tɛ se ka kuma Sherifla TV la ni ma n ka karamɔgɔba fo n'o ye Ousmane Cherif Madane Aïdara ye voilà o n'a ka famille n ka foli fana bɛ se olu ma k'a f'i ye vraiment k'an b'i ka disposition na wagati o wagati ni mago sera ma ni Ala sɔnna ma an bɛna ka na jaabi. Ok, an ka bi babu tɛ dɔ wɛrɛ n'o de ye an ka réseau sanfɛlaw an y'a ye k'a fɔ ɲagami caman bɛ yen nɔ bi na an y'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ k'a kan bi na an maliyɛnw yɛrɛ bolo hali tubabula o tɛ k'a la ne bɛ fɛ k'a dɔn jeunesse yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn bi na walasa k'an ka autorités dɛmɛ basigi bɛ se ka na an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw la banni faneni a ɲɔgɔn boloja u bɛ se ka dan sigi cogo min na ani maa min bɛ ka image jugu di denmisɛnnin mun minalen don n'a nata la walasa olu kana kɛ olu ɲɔgɔnna ye aw yɛrɛ hakilina bɛ kɛ jumɛn ye Ali n bɛ segin ka n'i ma e hakilina tɛ fɛn jumɛn ye yan'an ka taa yɔrɔ jan e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla ye fɛn jumɛn yɛrɛ ye e bolo. Bon n b'i fo Awa n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ ka lajɛ nin wagatinin na. Bɔlɔlɔ sanfɛ n'i ko bɔlɔlɔ i ye fɛn fila fɔ bɔlɔlɔ bɛ ɲɛni kɛ bɔlɔlɔ bɛ tiɲɛni kɛ généralement dɔw bɛ bɔlɔlɔw kɛ information di yɔrɔ ye an bɛ se k'a fɔ olu ka ɲi ka maaw wele ka taa Ala ma ka maaw wele yɛrɛ ka taa ɲuman kɛ ma o bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nka bɔlɔlɔ filanan fɛnɛ ye jumɛn ye o ye minnu bɛ maaw wele ka taa juguman sira kan minnu b'a kɛ faneni ye k'a kɛ baneni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ taa kɛ gɔrɔjɛgɛniya ye bɔlɔlɔ sanfɛla la o ye ne hakilinata ye. Ok, Idriss n b'a dɔn e sɛnɛ ka ca kosɛbɛ e bɛ se ka dɔ fana fɔ an ye bɔlɔlɔ ye fɛn jumɛn e yɛrɛ bolo. Ouais, c'est vrai bon n'an ka verbe fɔlɔ parce que comme an bɛ Sherifla TV la mɔgɔw ka ɲɛda ka ɲɛ quoi. D'abord n bɛ petit frère fo parce que ale ka combat bɛnnen don gɔrɔjigɛni kɛlɛ de ma o de la a bɛ ka insister o yɔrɔ kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ anw ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sira de ma ni bɔlɔlɔ tɛ yen dɔrɔn Idriss Martinez Konipo tɛ yen parce que an tɛ baara kɛ télé la an bɛ baara kɛ min kan o ye réseaux sociaux ye réseaux sociaux a nafa de ka bon kojugu mais Mali la i b'a ye k'a fɔ a inconvénient de ka bon kojugu. Parce que tubabu y'a dilan de pour que ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye tubabu y'a dilan pour que ka se k'u ka commerce kɛ n'a ye ka se ka diɲɛ développer mais farafin y'a ta k'a kɛ ka ɲɔgɔn tiɲɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ est-ce que tu vois moi personnellement ne bɛ se k'a fɔ a ye nafa de se ne ma parce que maa min bɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ Europe k'o hɛrɛ bɛɛ to yen ka n'i da Mali la wa bi n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ka tɛmɛ Europe ta kan grâce à quoi grâce aux réseaux sociaux n tɛ mɔgɔ fa neni n tɛ mɔgɔ ba neni n bɛ n ka baara de la sanfɛ wa a bɛ ka n nafa est-ce que tu vois donc ne bɛ se k'a fɔ n ko nafa belebeleba de b'a la parce que hali ale yɛrɛ filɛ nin ye combat min na nin ye sisan n'a ko k'a bɛ ka gɔrɔjigɛni kɛlɛ kɛ bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ silamɛdugu de don n'a fɔra gɔrɔjigɛni dɔrɔn karamɔgɔ dɔw dusu bɛ bɔ n'a fɔra gɔrɔjigɛni dɔw dusukun bɛ kami kami gɔrɔjigɛniya i bɛ se k'a kɛ hors des réseaux sociaux mais n'i ko k'i bɛna kɛ k'i yɛrɛ yira réseaux sociaux sanfɛ a bɛ se ka denmisɛnninw tiɲɛ parce que dɔw fana bɛ se k'u yɛrɛ ye e ka o ko la k'a fɔ k'u bɛn'o ladegi donc maintenant ale bɛ combat min na je me dis que combat min don c'est noble parce que bugɔli t'a la violence t'a la
a bɛ bɔ dɔrɔn k'u lajaba u yɛrɛ bɛ bɔ k'u yɛrɛ laja ça c'est bien mais mun y'a côté négatif in ye dɛ o ye ka bɔ ni mɔgɔw ka gundo bon mun yɛrɛ fana bɛ k'an tɔ bɛɛ dusu ka ci o ye arnaqueur minnu b'a sanfɛ i b'a ye an ka karamɔgɔ arnaqueur de cayara kojugu a caman bɛ yen nɔ o bɛn'o yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye k'a fɔ n bɛ wari baara kɛ ka d'i ma kalo 7 kalo 8 ne yɛrɛ y'a dɔn kɛlɛ fo k'o bila ka taa kaso la maliyɛn den bɛɛ b'o kalama an tɛna segin o kan donc c'est pour dire que a talen don ka kunfinw gosi n'a ye parce que u b'a fɔ an bɛ nin baara kɛ kunfinw bɛ t'u ka wari d'u ma u bɛ kunfinw ka wari ta ka mɔbiliw ni motow san k'a di mɔgɔw ma fan bɛɛ fɛ les gens pensent que u bɛ ka baara de kɛ n'a ye k'a sɔrɔ aw ka wari de bɛ ka ta ka d'u ma mais Dieu merci pôle dɔ sigira sisan u b'a fɔ min ma ko pôle anti cybercriminalité o sigilen ɲɛ b'u bɛɛ la mais ni ala sɔnna a ma danbe na kari ninnu bɛɛ la. ne e ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan k'u sigilen bɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la an m'o yɔrɔnin faamu dɛ i y'o bila code kɔnɔna na i bɛ se ka walawalali kɛ parce que an ma bɔ. non ni ko u sigilen don u ɲɛ b'a bɛɛ la parce que i b'a dɔn jamana ye maa spécial dɔ de kɛrɛnkɛrɛn k'o ta k'o sigi k'a bɛn bɔlɔlɔ kan kasaraw ma quoi n bɛ fɛ ka mun fɔ karamɔgɔ kirikara ninnu ɲɛna dɔrɔn u k'a faamuya k'a fɔ u sigilen bɛ u bɛ ko o ko la réseaux sociaux sanfɛ dɔ de sigilen bɛ k'u lajɛ nka a tɛna mɛn i bɛna ye karamɔgɔ caman bɛna tomber quoi n b'o f'i ye n bɛ dan ye quoi i m'a faamuya parce que a ma se tuguni i ka na réseaux sociaux sanfɛ k'i bɛna kule a bɛ tan quoi an b'o kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ pôle kun tɛ yen mun kun sigilen don a kama mais sisan mɔgɔ dɔw de bɛ yen min b'a ɲɛmaya la a n'a ka cɛdenw e mana ko o ko kɛ réseaux sociaux sanfɛ i b'a ye u sigilen bɛ k'a lajɛ hali n t'a dɔn n'i hakili b'a la wagati la ne kun tagara a niveau la n y'a ye k'a fɔ fɛn dɔ tun bɛ an tɛ mun kalama i n'a fɔ an balimamuso dɔw donnen don sisan i bɛ hakɛ to et puis an bɛ télé min kan c'est pas approprié mais cɛ ni musoya kulonkɛminɛnw k'olu feere TikTok sanfɛ u bɛ bɔ n'a ye u b'a yira nin bɛ nin kɛ tan nin bɛ nin don tan nin bɛ nin bɔ tan donc u t'a dɔn k'a fɔ ko ɲankiti b'a la donc a wagati ne selen ne y'a ye k'a fɔ effectivement ja an ka jamana ma jɛn n'a ye k'a fɔ malangolonfɛnw k'i bɛna i sigi k'i b'olu feere cɛ ni musoya taabolo la réseaux sociaux sanfɛ n bɔra n y'a mɔgɔw ladi n ko vraiment aw bɛ mun na a y'a dabila parce que a bɛ se ka kɛ aw t'a dɔn parce que sariya la n'i tɛ fɛn fɛnɛ dɔn i nɔ minɛ man di a fɛ quoi mais n'i b'a dɔn ka tila k'a kɛ i nɔ bɛ se ka minɛ mais karamɔgɔ ninnu n bɛ mun f'u ye dɔrɔn u bɛ ka don maa minnu n'u hakili ni ɲɔgɔn cɛ sariya kelen don ka maa dɔ de fɛnɛ bila u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ maa ka wari tɛ se ka daraki tɛ ka maa ka wari dun k'e bɛ wari baara kɛ ka di o tigilamɔgɔ ma est-ce que tu comprends voilà fo kun y'o de ye quoi. ok Ali an bɛ segin ka n'i ma an y'a ye k'a fɔ e ka liti fanba bonyani min ma o de ye maa cɛ min b'u yɛrɛ kɛ muso ye an y'a ye k'a fɔ an balakaw ka hakɛ to u bɛ kɔnɔ de ta kalo 9 tin kɔnɔna na douleur kɔnɔna na saya ni balo cɛ u bɛ tila k'o ye k'o denkɛ de bɛ tila ka kɛ cɛ tɛ muso tɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn olu qualité yɛrɛ identifielen tɛ hakilina jumɛn nana ne e ye miiri n'a ta cogo jumɛn ka se réseau sanfɛla la k'i bɛna nin kɛlɛ. yani k'i ka kuma jaabi n balimamuso n bɛna kuma ni dɔ sulu ɲɛ ka tɛmɛ n bɛ dugawu kɛ diɲɛ muso bɛɛ ye n bɛ dugawu kɛ silamɛ muso bɛɛ ye ala ka diɲɛ muso bɛɛ kisi gɔrɔjɛgɛni wolo ma lagosi belebele don a jateminɛ muso ka kalo 9 kɛ kɔnɔmaya la sɛgɛn ɲani ni bana misɛnw na a ka fɔ ko den ye cɛ ye bɛɛ kɔntana i b'a dɔn n'a fɔra den ye cɛ ye hali denkudidenw ni fɛn ninnu na saga 2 de bɛ faga ni cɛ don ni muso don saga 1 saga 2 bɛ kan tigɛ bɛɛ bɛ dugawu kɛ nka dugawu kelen bɛ yen maaw bɛ ɲina olu dugawu kɔ yarabi ala ka cɛ kɛ cɛ ye ala k'a kɛ a k'a ka cɛya minɛnw dafa den bɛ kɔrɔbaya o la yan'a ka kɔrɔbaya o la den fitinin à bas âge an b'a ye an parents fɛnɛ bɛ démissionner des fois u bɛ denmisɛnnin cɛmanin kuluw to yen ka kulonkɛ kɛ musomanin kuluw nɔfɛ n'o kɛra dɔrɔn a ka ca ala fɛ n balimakɛ n balimamuso ni den kɔrɔbayara o kan kan a bɛ kɛ gɔrɔjɛgɛni ye tu t'a la ta t'a la n bɛ b'o la n bɛ na gɔrɔjɛgɛni ko in an y'a jate minɛ depuis grand frère bɛɛ bɛ grand frère dɔn a ma se n ka don grand frère ka babu la k'o ɲɛfɔ bɛɛ ye grand frère nana ale ni Bala Jabi olu de kɛra gɔrɔjɛgɛniya tu tigɛbagaw ye Mali la olu de kɛra poliyɔbaga tu tigɛbagaw ye Mali la a jateminɛ réseaux sociaux clé in nana o nana n'a ka tɔ bɛɛ la a côté négativement yɔrɔ ka na ka musofiniw don cɛbakɔrɔw b'u enfilé ni musofiniw ye k'u yɛrɛ déguisé soutien tɛ to yen Messi tɛ to yen hali kale ni sɔni fara da tɛ to yen o bɛ se ka kɛ cogo di donc an b'o de kɛlɛ la ne ka wulili ka jɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye pour que ka dankari o la pour que an dɔgɔnin n'an denw u ka faamuyali sɔrɔ k'a fɔ cɛ kan ka to a ka cɛya hokumu kɔnɔna la musow fana kan ka to u ka musoya hokumu kɔnɔna la
a banna o dɔrɔn de walima depuis ni e ye nin liti daminɛna la i y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ commentaire négatif bila dɔ y'i fa nɛni ou k'i bani parce que an y'a ye a caman bɛ yen nɔ n'i y'a ye sɔrɔ e bɛ ka taa ɲuman sira fɛ o man di dɔ ye parce que a ka di i bɛ taa sɔrɔ o gɔrijigɛni min fana b'o pousser ka taa fɛ i bɛ taa sɔrɔ o teri dɔ ye muso yɛrɛ ye o b'a fɔ karisa i bɛ nin na nin ka ɲi est ce que o mɔgɔ dɔ bɔra ka essayer k'i dénigrer walima ka bon ne bɛ ala fo awa ne bɛ ala fo côté la kosɛbɛ parce que généralement n'a ye ne ka vidéo ninnu jateminɛ moi je pèse très bien mes mots parce que hali ni y'a ye d'un côté ne bɛ bɔ ka gɔrijɛgɛniw n b'u conseiller de ni conseil fana bɔra la n bɛ conclusion kɛ min ye cɛw kana t'u yɛrɛ don gɔrijɛgɛniya la alhamdulillah ne ka commentaire la commentaire positif dɔrɔn de don Dieu merci mɔgɔ ma deli k'an fa nɛni mɔgɔ ma deli k'an ba nɛni bon au contraire ni mɔgɔw yɛrɛ ye ne ye an faw fara an baw kan u bɛ ne la encourager hali karamɔgɔbaw u bɛ dugawu kɛ ne ye vraiment n bɛ lutte min na lutte noble don voilà. o yɔrɔ la n b'o sɔnji la parce que an y'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɔra pedo dɔw yɛrɛ bɔra k'a essayer k'a fɔ ko olu tɛ o domaine kɔnɔna na u commencera k'u habiller correctement depuis ni n t'a dɔn a yɛrɛ ko ka fɔ ale ma grand sɛbɛn e yɛrɛ ko an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan depuis ni o ko nin kɛra o minɛna sisan caman bɔra k'a fɔ ko olu tɛ o monde kɔnɔna na u commencera k'u habiller très bien denmisɛnninw bɛɛ bɛ k'u ka vidéo kɛ normalement donc Idriss an bɛ n'i fan fɛ an y'a ye k'a fɔ inconvénient fan fɛ wagati dɔ la i ye problème dɔ sɔrɔ réseaux sociaux kan n'o y'i ka page ye u y'a essayer ka publication dɔ kɛ qui ne sont pas fiables donc i bɔra k'i identifier o la k'a fɔ ko e ta tɛ o yɛrɛ ko nana cogo jumɛn ka fili yɛrɛ ta la n'i y'a ye i b'a fɔ ko e yɛrɛ ka page de don a bɛɛ ye kelen donc i bɛ se ka explication jumɛn di o yɔrɔ la bon i b'a dɔn n'i bɛ baara o baara la diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ fɛ k'i ka baara la gosi bon ne bɛ baara min na alhamdulillah baara in kanu de bɛ ne la n'i ka baara kanu b'i la i tɛ se ka to kɔ quoi parce que heure tɛ ne ka baara la k'a daminɛ sɔgɔma fo su 4 heures du matin ni ne ye information mɛn ne bɛ boli ka taga information ɲini bon tiɲɛ na an b'a fɔ alhamdulillah parce que ne ka association teliyara quoi n nalen ni sisan cɛ n bɛ niveau min na vraiment n bɛ ala fo ka n ka abonnés fo olu de ye n bila ka se yen bon i selen o niveau la sisan i bɛ taa ye tiɲɛnikɛla dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara bɛnnen don mun de ma olu b'a lajɛ sisan maa dɔw bɛ yen nɔ sanga b'u la tɔgɔ b'u la u ka baara taabolo ka di mɔgɔw ye donc u fana bɛ t'i ka page ɲɔgɔnna dayɛlɛ sisan n'u ye page dayɛlɛ a ma gɛlɛn o n'a ye ne diya sisan ne bɛ se ka Cherifla TV page dayɛlɛ o olu tɛ ko gɛlɛn ye quoi i dan ye dɔrɔn ka taga page Facebook kurani dɔ dayɛlɛ dɔrɔn donc n'i y'o dayɛlɛ sisan i bɛ Cherifla tɔgɔ ta i b'a sɛbɛn tantɔ donc i bɛ bɔ o kɔnɔ sisan i bɛna fɛnw rempli c'est tout page Facebook dɔrɔn de don n bɛ taa parce que Facebook problème ye mun ye n'i ye photo bila a tɛ se ka sɔgɔ quoi hali n'a ye ne diya sisan ne bɛ taa i ka profil la dɔrɔn n bɛ cliquer dɔrɔn k'i ka photo télécharger o y'a nalen ne kun n bɛ taa compte wɛrɛ dayɛlɛ ni e ka photo ye e mana photo bila moi j'ai la possibilité ka se k'a télécharger donc u bɛ t'i ka profil télécharger i ka couverture ka taa page dɔ dayɛlɛ bon page dɔɔnin tɛ parce que ni page ye publication kɛ sisan i bɛ se ka mɔgɔ si t'a ye bon i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min y'a page in dilan a mana publier sisan a bɛ sɔrɔ k'a partager groupe dɔɔnin dɔ kan sisan quoi donc n'o kɛra mɔgɔw bɛ bali k'a ye bon ni mɔgɔw y'a ye sisan ko Mediatique TV de ye nin publier sisan est-ce que tu vois les gens ont confiance en Mediatique TV parce que caman b'a fɔ ni mago bɛ information na ni Mediatique kɔni y'a bila dɔrɔn c'est que c'est sûr parce que an ka slogan yɛrɛ ye l'info à la bouche donc an bɛ taa tigi da de n'i y'a ye an y'a bila dɔrɔn da la quoi a tɛ sɔsɔ a tɛ wuli quoi c'est que an y'a ɲininkali de kɛ an tɛ boli information kɔ rapidité la k'a fɔ ko non fɔlɔ k'a bila ni ne y'a bilalen maa minnu concernelen don ne bɛ weleli kɛ yen de fɔlɔ k'a lajɛ est ce que tiɲɛ don wa n'u ko tiɲɛ don ne bɛ sɔrɔ k'a publier bon mɔgɔw dalen don o la u t'a ɲini k'a faamu quoi n'u y'a ye dɔrɔn ko Mediatique dɔrɔn parce que u mana capture kɛ u b'a fili WhatsApp kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ affolé bon an y'a ye k'a fɔ wari ɲini sira don parce que u ye ne ka partenaire dɔw sɔrɔ ni ne taara mɔgɔw ka publicité kɛ sisan karisa n bɛ karisa fo n bɛ karisa fo bon a ye na karisa ka bitigi la ou bien a tɛ tan an b'a tigi ka numéro de bila parce que publicité kun ye de pour que a tigi ka wele de client ka na ni numéro bila la sisan a tigi bɛ mun kɛ a bɛ taga sisan a b'olu wele a b'a f'u ɲɛna sisan ko Idriss Martinez de don n filɛ nin ye hôpital la tantɔ n ɲinɛna n ka portefeuille kɔ ou bien nin kɛra tantɔ mais a ti wele ne ka numéro ye dɛ a bɛ wele numéro wɛrɛ de ko n bɛ fɛ sisan i ka 30 000 ci ma ni n bɔra dɔrɔn n b'a ci i ma quoi n'i ko k'i b'a ci ne ka numéro la sisan a b'a f'i ye ko ayi k'i k'a ci i t'a ci yɛrɛ dɛ ale bɛ taga point de retrait la donc maintenant a b'i wele donc maintenant a bɛ retrait demande kɛ donc 30 000 francs e b'a confirmer quoi est-ce que tu vois donc o la Orange Money tigi bɛ wari jɛ bɔ k'a d'ale ma
o y'o bannen quoi donc wari tɛna ne kun wari ale dɔnnen fɛnɛ tɛ parce que i tɛna bila numéro dɔ kan u bɛ numéro kirikara dɔw de san dɔrɔn carré kɔnɔ k'a sɔrɔ enregistré tɛ bon o ye degunba de ye anw ma bon o kɔfɛ i bɛ ka page minnu fɔ page ninnu kɛ kun ye k'i ka baara la nɔgɔ k'i ka baara la tiɲɛ parce que a page tun bɛ mun kɛ un jour n sigilen dɔrɔn n y'a mɛn k'a fɔ ko Fatim Jabate a n'a cɛ k'u ye accident kɛ ne dabali banna parce que même moi personnellement Idrissa ne yɛrɛ kun dara a la parce que j'ai des administrateurs sur ma page mun ninnu u bɛ publication kɛ hali ni ne tɛ quoi donc directement ne y'olu wele n ko cɛ n ko n ɲɛ bɛ information dɔ la an ka page kan n ko ne m'a faamu parce que moi même j'ai pas eu les réflexes ka don k'a lajɛ est ce que nin y'an ka page ye ou pas wa parce que ne yɛrɛ ye médiatique ye dɔrɔn donc je me suis dit c'est nous mais olu ko k'olu tɛ après ne donna page kɔnɔ ne ɲɛ t'a la ne ko non c'est sûr que siranna do y'a effacé mais en réalité c'était pas eux donc kɔfɛ de ne ye n ka enquête kɛ ne donnen ka recherche kɛ ka médiatique tapé ne b'a la médiatique wɛrɛw bɛ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ 27 abonnés dɔw bɛ non 200 abonnés parce que mɔgɔw b'a miiri ko ne don u bɛ ka n'u abonné quoi kɔfɛ n y'a mɛn ko Amina a mɔmuso Jɛnɛba k'olu fɛnɛ ko n t'a dɔn ko olu mago bɛ dɛmɛ la wa mun de kɔfɛ tuguni u nana se John fɛnɛ ma u taara se hali procureur Touré ma o y'a sɔrɔ o de tun ka baara bɛnnen don cyber anti-criminalité kɛlɛli ma u taara manamanakan fɔ o yɛrɛ ma donc c'est pour dire que mɔgɔ lagosilaw de don u bɛ fɛ ka kungo de s'i ma mais Dieu merci Issa Kulubali fɛnɛ ko o fɛnɛ mago bɛ dɛmɛ la bon sisan mɔgɔ dama min ye ne wele ko u bɛ fɛ ka dɛmɛ ci Issa Kulubali ma o de ka ca ni banna si ye a bɛ mɔgɔ tan bɔ bon i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ bɛ dɛmɛ ci a tigilamɔgɔw ma parce que u ye numéro dɔw bila donc u bɛ weleli kɛ a bɛ ci cogo di a bɛ ci cogo di u bɛ ci cogo dɔ f'u ye ou bien u bɛ retrait cogo dɔ f'u ye u bɛ taa wari minɛ donc arnaqueurs de don vraiment fɛn min don fɛn cɛ ɲɛnama tɛ quoi a degunba de b'an kan wallahi. Ok, faamuyali sɔrɔla Idriss. Bi base de la semaine saba de b'an bolo n'o de fɔlɔ ye fɛn min ye o de an y'a ye k'a fɔ match min kɛra Côte d'Ivoire tout récemment an y'a ye k'a fɔ u ka san de nana donc ka match annulé donc ɲɔn'o cɛ dɔ de bɔra ka vidéo dɔ kɛ ka essayer ka maliyɛnw tan k'a fɔ ko olu ka terrain ka ɲi ni yɔrɔ bɛɛ ta ye k'a ka ɲi ni Mali ta ye yɔrɔ d'habitude olu ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ bɛn déjà donc ka essayer ka an dénigrer cogo dɔ la i b'a Ala y'a to a ka masaya la san yɛrɛ nana yɔrɔ bɛɛ kɛra ji ye ballon yɛrɛ ma se ka tan donc photo caman images caman bɔra an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw la dɔw y'a kɛ i n'a fɔ an balakaw bɛ ka nakɔ sɛnɛ malo yɔrɔ dɔ la bateau yɛrɛ bɛ ji sanfɛla la o n'a ɲɔgɔnna caman e bɛ se ka mun fɔ o image yɔrɔ la bon i b'a dɔn c'est tout ça qui fait la beauté des réseaux sociaux quoi tu vois non mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ ta en mal mais il faut se dire la vérité et les réseaux sociaux yɛrɛ c'est a nana a bɛ mɔgɔ amuser quoi n t'a dɔn de bɛ k'a faamu e m'a ye a ye mɔgɔw la content les gens pensent que an ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn na an ni Côte d'Ivoire tɛ ɲɔgɔn na en fait an tɛ bɛn an tɛ fara quoi o de y'an ni Côte d'Ivoire ta ye quoi an ka di ɲɔgɔn ye de quoi sinon dugu caman bɛ yen nɔ pourquoi an tɛ nin kɛ an n'olu ɲɔgɔn cɛ maliyɛn yɛrɛ de ka di ivoirien ye wa ivoirien yɛrɛ de ka di maliyɛn ye o de la an bɛ to ka ɲɔgɔn takine ka ɲɔgɔn chamailler quoi hali mɔgɔ n'i kanubaga ni ɲɔgɔn cɛ souvent i b'a ye aw b'olu tulonkɛninw ka ɲɔgɔn cɛ quoi e nu pɛtɛlen don e bɛ taa olu ye pour que ka se k'aw ka ko ni fɛngɛ de quoi bon i b'a ye k'a fɔ an ni Côte d'Ivoire ta an bɛ to ka ɲɔgɔn takine hali infrastructure ko la nin na tan n'an ko nin b'an bolo tan olu fana b'a fɔ nin b'u bolo tan tɔ bon ala nana kɛ u ka président k'a ye stade dɔ dilan donc maintenant olu fɛ olu de ka stade ka ɲi ni bɛɛ ta ye mais nin b'a yira comme quoi Afrique i b'a dɔn nin de la k'a fɔ ko baarakɛla tɛ Afrique nka wari dunna de bɛ Afrique n'a fɔra par exemple n ye ivoirien influenceur minnu ka kumakan lamɛn u ko 20 milliards mugan ko de dira ko ka nin pelouse in rénové milliard mugan i bɛ taa sɔrɔ sisan ni o de dira i bɛ taa sɔrɔ min donna nin baara la a tɛ tɛmɛ hali 5 milliards kan bon farafin ka mentalité bɛ ten de quoi farafin fɛ yen nɔ il faut k'i ka fɛn surfacturer de n ka kɛ fɛn ye marché kelen na quoi n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu e ma ye bɛɛ kɛra opérateur économique ye a n'a fɔra i ma opérateur économique dɔrɔn maaw don milliard dadalen de bɛ maa minnu bolo parce que i bɛ taa sɔrɔ sobaw b'u bolo waribaw b'u bolo mun na parce que n'a fɔra sisan ko par exemple sisan ko serifila caméra 3 kan ka san n'o kan ka bɛn million 4 ma sisan u bɛ t'o facturer million 400 i m'a faamuya donc maa min bɛ marché kunna o tigi b'a ta ta nin b'a ta ta bon n'a fɔra ko stade kan ka dilan par exemple sisan normalement n'a kun kan ka dilan 15 milliards k'o de y'a sɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ ni gazon kun kan ka d'a kan ou bien fɛn kun kan ka da pelouse kun kan ka d'a kan n'o kun ye 15 milliards ye o bɛ taa dɔ san 6 milliards ou bien 5 milliards ka sɔrɔ k'a tɔ milliards tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc ala tɛ sunɔgɔ don bɛɛ ye zon ta ye nka don kelen fɛntigi ta ye u yɛrɛ ɲuman 5 minutes de plus seulement an ka cɛ stade ka maquillage bɛɛ bɔra an ɲɛ la. banna dɛ ko maquillage Jalo e fana bɛ se ka idée jumɛn fara nin kan. ne tɛ se ka kɔrɔ y'a bɛɛ fɔ ka ban ne tɛ olu domaine dɔn nka quand même n bɛ ivoirien fo parce que u ye farafin bɛɛ ye ka tɛmɛ farafinw bɛɛ la pays bɛɛ la en un mot ka na se maliyɛnw ma donc u y'an de
invité an ka taa match in kɛ a ɲana tan mais malheureusement a danna mi-temps fɔlɔ la voilà mɔgɔw bɛ ka fan bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔ wa u yɛrɛ dama yɛrɛ fana bɛ ka essayer ka ta fana bɛ ka bila ɲɔgɔn na donc a ɲana tan parce que an bɛ se k'a fɔ d'un côté CAN ma se fɔlɔ yanni CAN ka tɛmɛ bon voilà u bɛ se ka u ka fɛn récupérer ka bɛn o ma quoi voilà base de la semaine filanan o yɛrɛ o bɛ boli yɛrɛ ka Idriss o de Ɲamana Garabali wa attaquera an y'a ye k'a fɔ fulakɛ dɔ tun bɛ yen nɔ ale yɛrɛ panikera fo date yɛrɛ tununa la fula yɛrɛ an bɛɛ b'a dɔn ko a ka bagan ko tɛ kulonkɛ ko ye donc a y'a essayé ka date yɛrɛ ɲagami a nana kɛ challenge ba ye bɔlɔlɔ sanfɛla la e yɛrɛ fana i bolila fo ka taa don dɔ ka feerekɛyɔrɔ la k'a fɔ ko polisiw bɛ nali o fana challenge yɛrɛ o cayara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan denmisɛnninw bɔra a kɛra amusement genre dɔ ye c'est vrai mɔgɔw degunna mais d'un côté a ye mɔgɔw fana bɔ degun kɔnɔna na parce que attaque ni fɛn min kɛra sababu yɛrɛ dɔw yɛrɛ yɛlɛla ka da ka fulakɛ ka ko ani e yɛrɛ ka polisiw boliko la Galbani élevage tare don bon Galbani a dira depuis 2000 2004 il n'a fait 2013 ban waati ka don 2004 la an bɛ ka taa min san an bɛ ka taa cɛncɛn filɛ yɔrɔ min il be se ka mun fɔ image challenge ko la an ka réseaux sanfɛlaw la d'accord alors il faut savoir que a don ne tun tagara armée mɔgɔw ka donation dɔ de la donc en balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ n tɛna ale tɔgɔ fɔ pour ne pas faire de la pub sur votre truc ale tun ye équipement dɔ san ko k'o di an ka armée mɔgɔw ma ne bɔtɔ yen dɔrɔn fulaw ye ne wele ko muso dɔ ko n'o bɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko la Ɲamana terrain ko quoi donc ko maintenant ko a nana ni gorobaraw de quoi ko kisɛw bɛ ka ci quoi bon téléphone yɛrɛ la ne tulo b'a la marifa b'a bolo bon i b'a dɔn anw filɛ nin nous sommes des journalistes d'action olu de ka d'an ye quoi adrénaline bɛ fɛn min na dɔɔnin quoi tu vois non donc ne ko n ka cɛ ma kan ka taga ne ka cɛ yɛrɛ tun bɛ ka hésiter dɔɔnin parce que effectivement i b'a dɔn action ninnu fɛn fasugu na a ma nɔgɔn quoi surtout n'a fɔra gorobara ko ninnu ni fɛn ko ninnu mɔgɔw ja sigilen tɛ kosɛbɛ quoi ne ko bon an bɛ taga parce que il faut que an ka taga kunnafoniya di an ka jamana autorités ma parce que ne b'o de fɔ kuma bɛn ko ne ka baara ka autorités labɔ fɛnw kalama mun ninnu si ça peut dégénérer pour que u bɛ se ka solution sɔrɔ a la vite fait la comme ne ɲɛ b'a la ni mankan min ka caya an ka taga an tagara yen nɔ bon fulaw an nana sɔrɔ u bɛ ka moto saba jeni donc ne ko nin ye mun ye tantɔ ko gorobaraw ka moto n ko gorobaraw ka moto ko awɔ k'o ye kisɛ cɛ olu ka mɔgɔ dɔ la donc maintenant an ye interview kɛ interview bannen sisan o interview de kɔnɔla la sisan ne ye cɛ ɲininka parce que ne ko mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ n'i y'a ye kɛlɛ kɛra kun dɔ de bɛ kɛlɛ la o muso tɛ se ka na ten dɔrɔn k'ale ta ye yɔrɔ ye ka na k'a bɛna aw ka yɔrɔ bɔsi aw la quoi ne y'a ɲininka o de san ko boy garabali in yɛrɛ aw bɛ yan depuis kuma jumɛn bon o garabali in depuis kuma jumɛn aw bɛ yan dɛ o de ɲɛfɔtɔ sisan date ko ninnu nana don a la sisan quoi bon et puis il faut que i ka fɛn dɔ faamuya Awa mɔgɔ n'i jɔlen bɛ ka interview kɛ ani n'i bɛ ka tagama ka interview kɛ c'est pas la même chose parce que an sigilen filɛ nin ye sisan bon an lafiyalen de don i bɛ kuma i sago la quoi mais n'i bɛ ka tagama i b'a ye environnement bɛ fɛngɛ quoi action dɔw bɛ ka kɛ i bɛ k'olu lajɛ bon en même temps a tun bɛ choc fɛnɛ kɔnɔla la parce que ale ka mɔgɔ de don ko kisɛ cir'o la donc maintenant dɔw fɛnɛ bɛ ka souffleli k'a kɔfɛ parce que n'i ye vidéo lamɛn ka ɲɛ i b'a ye 2004 ko kuma in dɔ bɛ k'a fɔ kɔfɛ quoi bon lui il est perdu bon fulako fɛnɛ don tiɲɛ yɛrɛ la an ka mɔgɔw kɔni ye fulaw ye sa mais fulaw ka jate ko tɛ ten i b'a faamuya donc a nana i t'o de la sisan 2004 mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i to 2013 la cogo di ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fo 2004 la ko i n'a fɔ ko 2013 bantɔni ka na 2004 la awa hali n'a tun ko ka na 2010 ninnu bɛ an b'o faamu sa mais nin cɛ ka ca dɛ fulakɛ bɛ yen ɔ donc maintenant ko kɛlen ten sisan i b'a dɔn ko en direct quoi ne yɛrɛ m'a dɔn quoi ne ma sinon imagine ne tun bɛ se k'a fɔ a ye n ko an balimakɛ est-ce qu'il m'a fili 2013 2004 mais n y'o f'i ye tu n'es pas concentré parce que action na quoi policiw bɛ ka na yan fɛ yen bɛɛ jɔrɔlen don donc an ma se ka fɛngɛ o de hukumu kɔnɔna la sisan ne selen so de dɔw y'a kuma ɲɛfɔ ne ye ne ɲɛ b'a la réseau fan bɛɛ enflammelen don cɛ challenge min kɛra a la a ka bon hakili ma ka fulakɛ yɛrɛ kɛ star ye tantɔ mais a bɔ yɔrɔ de la ko e ko k'aw ka taa Faɲuma ko cɛncɛn kan donc o cɛncɛn yɛrɛ en fait cɛncɛn parce que ne ko sisan an bɛ ka taa min ko an bɛna taa cɛncɛn yɔrɔ la bon cɛncɛn yɔrɔ in ye mun ye ko muso nana cɛncɛn bɛn de bɔn sisan k'a bɛna yɔrɔ jɔli daminɛ quoi olu de fɛnɛ ko cɛncɛn in de tɛ bɔn fara tɛ bɔn ko foyi tɛ kɛ quoi donc kɛlɛ in yɛrɛ kun ye
o de sisan quoi bon mun ne yɛrɛ ka boli yɔrɔ ye awa pour que n bɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ i ka kuma di an balimakɛ ma ne ka boli c'était normal sinon mannequin tɛ boli dɛ k'o fɔ bɛɛ ye non an tɛ boli e delila ka ne ka boli i jɔ mais e delila ka ne ka boli reportage kɛ yɔrɔ la mannequin tɛ boli o imagine tenue yɛrɛ tun bɛ ne la o yɛrɛ tɛ ne permettre ka boli n kan sirilen bɛ ko mɔgɔ min bɛna taa ka mariage i bɔra ka dɔ fɔ fulaw ma sa i yɛrɛ boli non n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna dɔrɔn awa c'est-à-dire on était au cœur de l'action i m'a faamuya donc an jɔlen bɛ u ye sira tigɛ moi je pense que c'est pas normal parce que mɔgɔw sɛgɛnnen de bɛ ka b'u ka baarayɔrɔ la u bɛ fɛ ka taa so u ye sira tigɛ mɔgɔw la plus de 30 minutes u bɛ ka goudron jeni ne yɛrɛ b'a dɔn patience ba tɛ ne yɛrɛ la circulation la donc ne ɲɛ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw tɔɔrɔlen don quoi ne ko n ka cɛ o y'a sɔrɔ an bɛ ka taa so di n ko i jɔ an ka direct kɛ quoi an ka autorité mɔgɔw informer k'a fɔ goudron tigɛlen don u ka mɔgɔw bila sansan ka na u ka se ka na goudron évacuer pour que mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ quoi donc an jɔ kun kɛra o ye ka tila k'a yira tuguni fulaw dusu kasilen don parce que tiɲɛ yɛrɛ la u kun dusu kasilen don n'an ka micro fana d'u ma u k'u exprimer mun y'u ka dusu kasi u k'a fɔ faamaw ye grâce à ça alhamdulilayi o dugusɛjɛ ko gouverneur taara ne yɛrɛ y'a vidéo bila n ka page sanfɛ an ɲɛ b'a la tenue fɛngɛ bolo o kumana o mais mun na ne bolila au début parce que ne bolo bɛ ka gaz de ci anw na est-ce que tu vois donc ni gazi don e ma ne tun bɛ ka boli sogoya la cogo min na n bɛ ka taa kɛrɛ kan Idriss tɛ boli o mais n bɛ ka mabɔ dɔɔni dɔɔni quoi i m'a faamuya mais n nana ye k'a fɔ ja gazi tɛ balle de bɛ ka ci donc u tun bɛ ka marifa de ci mais c'est des tirs de sommation k'a fɔ k'i n'a fɔ bɛ k'a ɲɛsin n'a k'a ci o tɛ dɛ u tun bɛ kisɛ ci sanfɛ pour que mɔgɔw ka boli quoi parce que a kɛra dɔrɔn an bɛɛ bolila donc tiɲɛ de ka di Ala ye ne tun bɛ ka tugu n ka caméraman de kɔ i m'a faamuya parce que ne ale de tatɔ ye fɔlɔ bon i b'a fɔ instant de survie de ye quoi i m'a faamuya donc ne ɲɛ b'a la ale bɛ ka taga dɔrɔn n y'a ye balila ka don bitigi dɔ kɔnɔ quoi ne yɛrɛ fana tugura kɔ ka don bitigi kɔnɔ parce que je me dis que au moins an bɛ protéger yen dɔɔni quoi parce que tir mankan i b'a dɔn kulonkɛ bɛɛ ka bɔ a la nin yɔrɔ in na n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka vidéo spéciale dɔ kɛ k'an ka armée mɔgɔw fo nin yɔrɔ in na a ye n sɔn hakili la quoi awa mais n ɲɛ jɔ caméra la k'a fɔ vraiment ko aujourd'hui je suis de cœur avec l'armée malienne surtout qu'en plein 22 septembre na n'u ka fɛn kan ka kɛ parce que ça m'a permis de savoir ninnu bɛ difficulté min na terrain kan quoi imagine nin balle mankan dɔrɔn de ye dɛ papa e ma anw boli tɔgɔ ye hali Usain Bolt tun t'a kan na yɔrɔ bon imagine olu minnu b'a cɛ ma su ni tile ka taga u jɔ rebelle ɲɛma u bɛ ka kisɛ ci ɲɔgɔn na i b'a dɔn k'a fɔ k'u kan ka fo quoi donc vraiment boli kun kɛra o de ye ni gazi kun don an bɛ se k'an jɔ parce que i m'a ye a kɛra dɔrɔn ne tilala ka boli ka bɔ an nana kuma gazi kasa foyi tɛ yen parce que gazi ma ci ko maa minnu kun sera kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ gazi t'olu bolo quoi o de y'a to a ko kɛra tan quoi tu vois non voilà fulakɛ e bɛ se ka mun fɔ i filaɲɔgɔn tɔw ye ka kuma in conclure dɔrɔn kɔrɔ ye kuma in bɛɛ fɔ n bɛ segin a kan an fila ninnu n'i y'a ye an ye nin kɛ peut-être fulakɛ a bɛ fulakɛ kunkolo la ko fɛn dɔ bɛna a ka saga ou bien a ka misi sɔrɔ yɔrɔ dɔ la bon ne yɛrɛ y'o faamuya parce que ne yɛrɛ fula halala ye donc mais nin bɛ bɛn ni keleya de ko fɔ hali bi n'i y'a ye a kɛra besoin ye tan mɔgɔw bɛ ka vidéo ni fɛnw k'a kɔrɔ cela veut dire que mɔgɔw bɛna ɲin'u ka problème kɔ ainsi de suite vraiment a ɲana tan quoi a ɲana tan an ka jamukan ma commencer ka s'a kuncɛ yɔrɔ ma bisi laban min b'an bolo o de ye iPhone 12 ka problème an y'a ye Faransi président ye annonce dɔ kɛ ɲɔn'o cɛ u ka numérique président yɛrɛ ɲɛmaaba ale de bɔra ka interview dɔ kɛ k'a fɔ ko iPhone 12 Pro Max ninnu olu t'a la mais 12 simple ni fɛn ninnu u y'a ye k'a fɔ ko onde de cayara la kosɛbɛ o ye mun ye fanga de ka ca la a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ téléphone bila u poche kɔnɔ walima u bɛ da n'u ka téléphone ye u kɛrɛfɛ a bɛ se ka na ni problème ye problème de cancer na ɲɔgɔn na donc u y'a essayer k'a jɔ k'a fɔ ko ka vente jɔ fɔlɔ u bɛna lajɛ n'u ye mise en jour dɔ sɔrɔ k'a kɛ téléphone na donc u bɛ continuer mais caman m'a faamu olu ko parce que ko iPhone 15 mun nana u bɛ fɛ k'o jɔ k'o marché jɔ pour que 15 in ka se ka san alors que u bɛ ka kɛ anw yɛrɛ ka nafa de kama an ka santé de kama mais mɔgɔ caman m'a faamu aw bɛ se ka mun kɛ k'o dafa ni kuma ka dafa mun b'aw bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bɔlɔlɔ ko la. Bon ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn u k'u hakili to fɛn damadɔni na ni nin kumakan in fɔra bɛɛ k'i hakili to a la besoin tɛ foyi foyi ça c'est du vrai ça c'est du sérieux au fait bɛɛ lajɛlen k'i jilaja n'i ka téléphone b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ma kɛ hali ni iPhone 12 tɛ n'i ka téléphone b'i bolo k'a utiliser k'a to courant na a cɛ man ɲi ou bien i ka téléphone bɛ courant na k'a ta k'a da matelas sanfɛ ou bien i ka kunkɔrɔdonnan sanfɛla ninnu na bon c'est des trucs a tɛ kɛ quoi. Vraiment ne bɛ o dɔrɔn de ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la voilà bɛɛ k'i janto i ka téléphone na pour que a kana se ka kɛ fitinɛba ye quoi parce que téléphone man ɲi téléphone bɛ se ka tasuma wuli téléphone bɛ se ka exploser voilà o dɔrɔn de bɛ ne bolo k'a fɔ. Ok, merci Idriss. D'accord en fait iPhone ko in na d'abord fallait jɔ an ka
14 Pro ira mo la parce que ko mba ira ko jugo bala mais nga 14 Pro ira 15 de ka fo ika 14 non ni 15 sur le dom na malon de la fiare mais on a contenté ni ne folo quoi en fait blague à part mais faut me finir na dron tubabu surtout français quoi ko ka gelen doni il m'a famia français quoi ko ka gelen re di parce que iba jate mine ka fo olu ka homologation ko nunu ni fen nu man don ka tubabu bi se ka u ban fen do la san ko c'est pas homologué et bita sur amega green o de kan farafina no il m'a famia il n'a faut casque nunu 600 olu fe no ba fo mako homologation quoi bon muye ni fréquence ko yin iba don il faut savoir que fréquence yere main folo bo fo kuma be quoi ko ka ali ka téléphone da e kumulo koro ka kuma a main parce que réseau interférence nous nous fait un débat là quoi mais c'est pas comme si en plein niveau na écosystème iPhone 12 na bi bolo ko tieni fin do kabini fara au fin fenêtre quoi parce qu'il faut ganga wala mo ye ka fin parce que il faut que en recherche qui fait on kan doni donc le problème c'est quoi niveau de début non ni téléphone glana à fréquence au bas faut ko ode à niveau est-ce que tu comprends au niveau 4 dit niveau 4 au des fréquences à kanga damina 4 bon 12 aller nana 5,7 là ntaro ni be ka fam niveau normal au 4 et téléphone ton nous au le glanga ben 4 dema mais 12 on a 5,7 là donc le fait qu'on a 5,7 là on est là au coco à kabonko djungu ko donc c'est pas bon mais est-ce que ka mo fa ou ka fenga non parce que normalement abc ka kololo damna niveau du mena o ina sera fo 40 dema et regarde jatemne entre 40 et 4, il y a combien de différences? Il y en a beaucoup parce que tu vas te couler FM dans le santé. Donc tu vas bouger au marge bain de blasis pour que donc à sera 30 numa c'est 40 numa là il y a danger. Mais en a djinga na fo 4 là. Donc ni 4 c'est normal. Maintenant commencer à 4 nunga na c'est 5 numa faut 6 nunu au lieu de problème hal 10 nunu c'est pas un problème. Mais au-delà des 30 nunu avec sur quel problème. Mais comme tu vas bouger nya fini na français ou ko man ko kacha. Est-ce que tu vois? Donc, au lieu de dire qu'il faut que tu aies 4 c'est 5 niveaux, oui, scandale ou alarme ou les femmes. Sinon, normalement, nous avons fait tout le cas, mais c'est que nous avons mɔgɔ si tɛ o bɔ ka chinois bɔ san b'a sɔrɔ chinois ye fan bɛɛ kɛ mankan ye russiw bɔra fan bɛɛ fɛ allemands bɔra fan bɛɛ fɛ mais i b'a dɔn tubabuw filɛ nin ni sujet t'u bolo dɔrɔn il faut k'u ka fɛn dɔ de ta k'o kɛ baiser ninnu ni fɛn ninnu ye quoi sinon a ma nin kun bɔ quoi et puis il paraît même que n'a diyara Apple mɔgɔw ye sisan avec une mise à jour seulement o bɛ se ka nin problème régler quoi tu vois non voilà donc n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ni mun ka 12 b'i bolo c'est pas la peine i k'a lafili ou bien i k'a lafɛngɛ a tɛ foyi kɛ quoi ça va quoi i ka 12 t'u kun ni 13 sɔngɔ se t'i kun i ka 12 t'u kun quoi problème foyi t'a la. Ok, Idriss, an ka jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la kuma dafa kuma jumɛn bɛ bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. D'accord, donc awa vraiment n b'i fo ka Sherifula TV mɔgɔ bɛɛ fo surtout aw ka technicien dumanba minnu yɛrɛ tɛgɛ bɛ nɛgɛ la an ka foli belebeleba bɛ se olu fɛnɛ ma voilà donc ka tila ka jamana autorités fo u ye hakilina ɲɛnama min ta ka se ka pôle dɔ sigi sen kan u b'a fɔ min ma ko cellule anti-cybercriminalité min nana sisan kana sɛgɛsɛgɛli kɛ degun ka taga bɔ mɔgɔw kan ni fa nɛnɛ i ba nɛnɛ i bɛ se ka wuli ka se olu ma ɲɛ bɛ sɔrɔ a la ni arnaqueur bɛ wuli ka se olu ma ɲɛ bɛ sɔrɔ a la donc je pense que o ye initiative ɲɛnama ye min kan ka se ka encourager ka tila tuguni ka Sherifula yɛrɛ abonné u n'u ka téléspectateurs bɛɛ fo parce que vraiment bi aw fana bɛ sanfɛ téléko la o sababu o bɛ bɔ layɛlikɛlaw de la n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn kumakɛla tɛ dɔ de bɛ k'i lajɛ donc vraiment n bɛ bɛɛ fo u ka kulomajɔ la. Ali Jalo. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati nin na n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo Asimi a n'a ka gouvernement n bɛ bɛɛ lajɛlen de fo awɔ bon kumakan laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ maaw ɲɛna bɛɛ k'i hakili to i dɔgɔnin na i den na i teri la i kɔrɔ la i balima mɔgɔ mɔgɔ ka surun i la i k'i hakili to a la parce que gɔrɔtɛgɛniya bɛ ka cari jamana in kɔnɔ pɔliyoya bɛ ka cari jamana in kɔnɔ donc an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour ne pas que a ka se ka taa ɲɛfɛ wala bɛɛ lajɛlen k'i janto i den na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow a y'aw janto aw wolodenw na so kɔnɔ cɛ de bɛ bɔ ka taa baara kɛ kɛnɛma cɛ t'a dɔn fɛn min b'a ka so kɔnɔ musow de kan ka kɛ dutigi yɛrɛ yɛrɛ k'i janto den na salamu aleykum. Nin kun ye Ali Jalo ani Idriss Konipo an bolokɔrɔ an nana walawala caman kan n'o de an ka bɔlɔlɔ sanfɛla ye an y'a ye k'a fɔ ɲagami caman bɛ yen nɔ kosɛbɛ Ali Jalo ale ka wulikajɔ bɛnna mun ma o de ye cɛ minnu b'u yɛrɛ kɛ muso ye k'an balakaw ladege k'u ka kalo 9 kɛ fu y'u bolo
an b'a ɲini u fɛ u ka dansi o ko la barisa denmisɛnninw bɛ duguma a bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ image jugu d'u ma olu yɛrɛ fana bɛ wuli ni o ko kelen ye Idriss an y'a ye k'a fɔ ale fana bɛ kunnafoni jɛlen de di mɔgɔw ma bɔlɔlɔ sanfɛlaw la k'an ka autorités k'u kunnafoni k'a yir'u la dege min bɛ an ka jamana kɔrɔdenw kan olu ka se ka bɔ o ko kalama an b'a ɲini an ka autorité maaw fɛ u ka a bɛ wuli k'i jɔ hali bi k'a essayer k'an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw k'a nettoyer kosɛbɛ barisa n'i ye jamana bɛ ci a sababu bɛ bɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la barisa kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ɲɔgɔn buruja olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen walasa Mali kura in ka jɔ u k'a ɲini k'an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw ɲɛnajɛ an y'a ye k'a fɔ ale ka wulikajɔ bɛnna mun ma n'o de ye ka an ka gɔrijiganiw kɛlɛ an y'a ye k'a fɔ dan caman sigir'o la caman yɛrɛ bɔra k'u réclamer u commencera k'u habiller k'u ka finilankolondonw k'u dabila an b'a fɔ aw k'an mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni na jɛnɛ na sɛnsɛn ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma wa an bɛ hakilinajigin kɛ ni maa min bɛ fɛ k'i nin don nin jamukan in na walasa tɔw bɛ se ka bɔ fɛn min kalama e de ye degun dɔ sɔrɔ walima e ye nafa dɔ de sɔrɔ i bɛ se ka na nin plateau in kan k'i haminako fɔ n'o de ye 91 20 06 04 aw k'an mɛn waati wɛrɛ